الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سليمان كولبالي مسا سلو abla andan jiteni sogoma irta bram fulla bide tugori ni gal drondo mamuna i parla to bina voilà abla pende wante parle ne funne do ndoroga kan sutura bana gisdra bana fini sutura sutura do dabla akbar abe har jigina muna ko chokoroba ka fini langolo ka sana kalongolo Wiche awo mabla jefem be sutra fidiri ni mi bulu o ka fani fenti bulu de ko ni mne ga bla da o ka fani da la ngulo ko dogo fini koro o dogo fini koro sika fo itala ibe content ere na tiga dima e kan ko sa awo e content ere abla ibe content de ko dogo wala ko fini mundo e mai mo be fon be tu nyona ni fla fini mi reflen kanani do de adi abla nya ya la mo ka sa ikane fini kaine ako okay ko ni adu ko fly ni ya bomba dima namu aya bo adia abiteni ni ne fana ko ni ne ko fana anta diable ta to nget la ay anta ya famu ko nya famu famu la ko blanc rosson fokari blanc rosson ne yison cadeau rosson ko ni karita tike ay abada lo gidi kariko abla karikoteo fm temulo afla temula sabate mulo andan temulo kele ko wodima abla chere abla o ka gele e fana ka alam ne abla ayo ya alam ne alam ne be me ga ni ronu nu farana babalon ko alam ne jonti malo ay abla ti malo ko nga anga bala da abla akere di ko de akere di ko di ko di babalon ko di ka dinga nyaga bala nya kon bala da abla ala konsekansi do ayo daka famuna ko bi jogodi abla am ala tando wati bi jogodi bo wati abla clifa na ko ka gele don ko ko ka gele murani kuno dimini fam bala ka mawmine ka cha sande o bala wati na ke jogodo bomba ko jeni muye hadama len ko warti ki munti mason ko fantanta ka warti ado ay uti fanto bulo erable foi to bulo kala buza warti ngar chama be bulo ti fantanso foi ta bulo able foi ta bulo Allahu akbar ciao no milar chama be bulo e badi fanto ma be bi chen foi able ko warti ki munti mason ko na bolo fu na fantanga foi ditala foi abida kelen ngoroy ala ta fala kan ko yaare kana buza o jugaade ay jugate able e mu bale bulo ala da adama chama ma bulo o dos kile me krefa o mo be a misi gara jarakila kito do tigi mable na funda ba ka kungo ba yere bulu kungo ba bulu wala kan ke hakli ma ami ko kari ni sorote kelen soroni karti kelen bamano ko tede na yable kelen te e sonora no tanu abo e dum kari ke lugi ndiya sa able ne ko ga dawra tine bulu dawra ji bulu ay dawra ti na chama be mbadima mais kelen dorono bamano ka ka dogo do jeche bamano ka ka dogo able o bi jeche able tamanina ngatame tamanina am do yiri adun gani yede wate do ilaire ate do ilaire mbake slim slim e wodo katamini yange able da ibe bu nga wakuru la de ide yato o tu ka kan yato donc mba fo bismillah mba ami do nyumena bi je jumae idalen dola juma do able kalat le joli clé tando février kalo samba flani mu kan saba tubarakallah aywa gafabe able aka cha bita ka cha re ayo kany ambada men les échos odo olokodi les échos wele able nam ale kuma kerengeren yala ko amina do funteni kono yoro ni funteni kono kuma fora malle wande gele mi fengelem na oyme courant tike we adamne kaso courant ale ni jitike we adamne kaso courant mi kuma fora ti ko kabri funteni madam na ko baro damne na ko kuma na ko ni funteni damne na ko anda jare ni do ko la amba to ala bulu able ko ni wati labanna able ko anga ko si ko sabare ko mbawde baby muni réseau ni fon sans fait nya fa bi able wa kilim bi bulu maki bulu wafla bi bulu maki bulu watan able ko charlatan no do ko anga ko sula mo na tando ko arnaqueur do able o belo mamne ko anga ko sula nataba ala ke minoti fawo sikatala o bi nataba do so bana l'histoire ko di faso ka fasri nam ale kumara kerengera mu kemparana nam kemparana ko ni jatemne ka able ko kemparana ko so datuguli able ko amata me kile ngawi ko kile no ko ko datugura tugo ko adare lawo chuka hare
mais ku kɔrɔsi processus de transition ablɛ ni waati kɔnɔna la corps diplomatique minnu bɛ baara la an ka jamana kɔnɔ dunan minnu bɛ n'u bɛ baara la an ka jamana kɔnɔ ablɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ nin waati kɔnɔ ko transition k'ale ka baara ko a b'a la ka taa ɲɛ kosɛbɛ ko fɛn caman bɛ yen minnu b'a la ka k'a ko kɔnɔna la k'a bɛ maa nimisi wasa nin kuma ninnu laser'u fɛ kununko ka kɛnɛ k'a fɔ u tun bɛ an ka jamanakuntigi ɲɛma n'o ye Colonel Asimi Goita ye ka kɛrɛn k'a fɔ min ye sanbɛ foli o kɛli yɔrɔ waati kɔnɔna de la ablɛ o ye nin kuma ninnu fɔ Mali Burkina Guinée ablɛ k'u bɛ ɲɔgɔn ye la jamana saba ka se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma hali n'a sɔrɔ jamana ninnu kɔni bolo di ɲɔgɔn ma b'u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ waati tɛmɛnenw la nka k'a sinsin kosɛbɛ nin waati laban ninnu na ablɛ k'o kumaw bɛ sen na an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ Mali ale ni jamana wɛrɛ cɛko kuma na Ablɛ Diop ale bɛ taamana nin waati na mun ye Burkina Faso le républicain ablɛ ale kumana au conseil islamique ablɛ olu kɔni ye laɲini kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye jamanakuntigi kura min mana sigi ablɛ k'ale k'i kale mun ye diinɛ sɛbɛnfuraw kan koyi n'i ye chrétien i b'i kale bibulu la n'i ye silamɛ ablɛ i b'i kale mun ye kuranɛ fana la n'i tɛ fila bɛɛ la dun ɲininkali tɔ min bɛ o diinɛ ko kuma de fɔ ne ye ɲininka parce que on a dit les religions et les cultes ablɛ ne m'a fɔ de wuli de ko ten mun sɛbɛnnen bɛ yan n'o de f'i ye ni ne tɛ silamɛ n tɛ chrétien ayiwa ɲininkali filɛ nin ye ablɛ ni ne ye boli sɔnna n b'a kɛ cogo di ablɛ ministre de la défense Colonel Sadio Kamara nin waati kɔni kɔnɔna la ko maa caman bɛ yen mun ye an ka finitigilakaw ka ɲɛma ablɛ kununko caman wulila ka bɔ a nɔ n'a bɔra fila la u bɛɛ wulila caman wulila ka bɔ a nɔ la dɛ sanfɛ ta armée de l'état o bɛ yen ani chef de major général o de tora sinon a bɛɛ taara sinon tɔw u bɛɛ wulila ka bɔ o nɔ la ko o don an y'u tɔgɔ fɔ dɔrɔn a y'u bɔ n ko la ilaha siga t'a la a kɛra mardi don an b'u ka kuma la yan ne yɛrɛ ye kulo dɔrɔn o dun y'u bɔ ne yɛrɛ ko ni a m'a bɔ ne kosɔn a ma bɔ e kosɔn ko opération kura don jamana kura taabolo kura o de bɛ sen na ablɛ ayiwa tubarikala that's le fondement ale ko di ablɛ fondement kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin waati in kɔnɔna la an ka jamana kɛlen ka yira k'a fɔ mun ye cɛ min bɛ n'u b'a wele ko Ngefa minisima kɔnɔna la k'ale maa ye maa min ko a fɛlen tɛ bilen mun ye jamana kɔnɔna la mun ye AIC olu kɔni k'u b'a ɲini gouvernement fɛ k'u ka segin u ka fɔli kan u ye décision mun ta k'u ka segin o kan k'o bɛ fanga fisaya kosɛbɛ ji bɔnlen tɛ cɛ bada Bamaji wale kɛlɛli lutte contre le terrorisme ablɛ ko saratigɛlaw an ka faamaw mun ye Bamaji wale kɛbaa maa 30 ablɛ k'u y'u tɛgɛ da olu kan ayiwa tubarikala ni jumɛn ni l'indicateur de renouveau o don ale ko di ablɛ Kidal jɛrɛjɛkulu minnu sigilen bɛ nin waati in kɔni kɔnɔna la MNLA Asia MAA ablɛ olu kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko nin waati in na ni jɛkulu saba ablɛ k'u y'u bolo fara ɲɔgɔn kan o mɛnna la o k'u farala ɲɔgɔn kan sisan kɔni kuma wɛrɛ tɛ u farala ɲɔgɔn kan ayiwa d'accord festival Ogobaɲa mun b'u kɔnɔ ablɛ ko kɔni b'u kɔnɔ dɛ ayiwa d'accord festival Ogobaɲa o ye an ka cousin ye o don dɔgɔnɔw ka festival dɔgɔnɔw ablɛ k'a ko kun cɛlen kɔfɛ ko ne jateminɛ kɛ k'a fɔ mun ye sifinnakaw entrepreneurs feerekɛlaw ablɛ ko bɛɛ y'i ta sɔrɔ a ko kɛnɛ kan ko bɛɛ y'i tɛgɛ nɛmu ko bɛɛ y'i tɛgɛ nɛmu o ye hɛrɛ ye ablɛ jagokun ye tɔnɔ ye o don ko dramu min kɛra Nuga Manden mara kɔnɔna la mun de kɛra dramu dɔ kɛra waati tɛmɛnen a mɛnna nin waati kɔnɔna la ko maninkaw ablɛ k'u bɛna don taamana bi dugu kɔnɔ bi tɛ juma ye wa k'u bɛna taama bi k'u ka kɛnɛ ye k'a fɔ ko an ka ɲɛmɔgɔw k'olu kɛlen don k'u da de a ko kan o man ɲi ablɛ procès mun tun bɛ nin waati in kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ an b'a fɔ cahier de charge dɔ kun dilen don mun ye sanubɔlaw ma ablɛ o cahier de charge ablɛ k'a ma labato o labatobaliya kɛra sababu ye mun ye wasatɔn olu kɔni ye maaw wele kɛrɛnkɛrɛnnenya min kɛɲɛba minnu maaw ablɛ u y'u wele bɔgɔ jeninen kan k'u ka taa ko ɲɛnabɔ ye ablɛ ko fiɲɛ i bɛ fiɲɛ dɔn wa an bɛ ji min mun na an ka sow kɔnɔ ablɛ ko fiɲɛ ko a taamasiyɛn yɛrɛ ye bɛn de ye k'a bɛ bɛn de kofɔ ko bɛɛ bɛ min fiɲɛ kelen kɔnɔna la ablɛ k'a bɛ bɛn de kofɔ a bɛ bɛn kofɔ a bɛ dusuma kofɔ o don mais fiɲɛ o tununen don sisan dɛ ablɛ est-ce que hali kaso fiɲɛ bɛ ne ya a bɛ yen a bɛ na sara kɔnɔ d'accord indépendant ablɛ a ye jaw bɔ k'a bin yan koyi jaw binna yan
anga finitira ko général Félix Diallo armée de terre général Élisée Dao garde nationale général Sambou Mengoro Diakité gendarmerie nationale ablay ko nunu be wula ka bo no la ni doka ba masa doka nati ni ba fana tora ka sa wati be ko no wuli la do bisigi do bisigi de wula fana do sigira olu fana munu fana abla sigi olu yere be wuli do bisigi do no siga tola Aishim nam abla olu kon ko constitution nataw kon konala baro kan ka keto na président de la république ko aka kale ka chien mu dina ko la de o ko te ko na tarana o srafe ko be famia ko sobe ayi o manyele abla pour ça mo kumbe ni wati kon konala krenga commune sisila ne be kadia chundia ko fo ale ni atonyo abla ku ye jo soro ku kwa kun fora ko ku ye diffamation ke abla juge critique ka fo ko kadia chundia ko na atonyo abla ku ta ujoy akuma ban ulu ni wele d'accord bi Mali bi tugodi aujourd'hui Mali abla ale ko de bi Mali bi Mali bi Mali akoko ne wati kon konna la bozo ale ko ni jege yoro ko ni bozo be ta jode da pour ka se ka jege mine abla ko anga impomaw abla ko kamata ko gelea be chugo abla ko samba flani mo ani fla fisiki ko la abla ku joro fine ba fo Mathias Ngwa Konate ku joro la kosobe ko baro nyana abla move Africa Malitel mbodo ibado ko entreprise munodo ko entreprise sociale do ko entreprise munodo abla ko jole mu joro la ko entreprise mu farado ko gerele me population ko doni faraka do aujourd'hui Mali foko do faraka Mali tribune abla ma ku chenale tribune jolo do kanya abla tribune jora de aywa tabaraka tribune jora fatara segu kayra ka fo mi segu un festival sur le Niger abla ko aduna simba ko abora simba ko nyana ko sobe ko nyana abla awo tabaraka ante février kalo la wa ne hakila odo abla klita aninani wati wa wolo ba fama ko Saint Valentin ko asebena ko Saint Valentin walma Saint Valentin aflala kalemike ko aflala kon kelemike damle parce que dobe Saint Valentin abla ambanyo gria asikatola c'est comme le 31 c'est comme 31 jours d'autres sont 100 cavalières la femme non abla afabna ni tubabu ko seli ngon tindoro ngo awun dem seni tubabu talo sinon ngon tindoro jumane Saint Valentin tubabu ko tere ngama de gola on dit c'est la fête des amoureux ne de ngama de gala abla ni jarabile no ga ba fête ke fuitala tabarakallah la gagna amina donc 100% donc les bi jarabi donc le tere ato bi morodi ay donné sigleno akama kerengere ni ala jarabi kama do famuna Suleiman Kolibali abla andan jiti ami Bamako bamba nyaare odo ko Bamako tuti ke boke ma sabade mo vura ko duba ko ma saba duba saba shia saba ambala Kolibali no ay franga ay bamana aywa yanga le jefulo Touré ñaare la ani Dramé la ay ragal jeni balajo Touré ñaare ko ndé Bamako ani Dramé la bon e ko massa ba mu ye Bamako tuti ba wulu be dunay o boram yana voilà ko le worola dunando atuti ke ba dunowe anga damani Touré la ma mu bagadaji o ba fo tawati la ulu moke de nana ba fo Tali Mahamman atogo re Sidi Mohamed Touré di Tali Mahamman ale bora Touati dans le sud algérien Algérie ale tumi boro la kana Mali la ale tumi Karamogo ye ale de na donne islamia la Bamako na ale tumi naya abisani ke kataka segi il est venu anana domina bna si yatna tatiguni parce que taka segila ayako famu anana ale na muso ale na balmake ya famu abalmake to Ibrahim Kali amuso tugo mulati anana de muso fana Fatmata o ma bende aka jonge anana ya nofe ab jonge to Baraka anana ko fe mugo chaman anana fu mu ya terike hamma abba laji numbe
olu tun bɛna kogo de san ka na n'a ye yan ka a fɛrɛ ka fɛn dɔ san ka taa n'a ye ka segin olu fɛ ale sera yan waati min na o y'a sɔrɔ kɛnɛ kan cɛ dɔ bɛ o tɔgɔ Bamba Sanogo ani Jamusaja Ɲare Bamba Sanogo u ko o de ye fɔlɔ ye Jamusaja Ɲare ale de ye Ɲarelakaw ka maa ye ale tɔgɔ ye ale jamu ye Ɲagate ye ko ale sarakole de ye Soninke ale tun bɛ chasse de kɛ y'a mɛn k'a to ale ka sogo ɲini na k'a to munumunu na a nana sɔrɔ fo Bamakɔ ka bɔ Kayi mara la ka n'a sɔrɔ fo Bamakɔ ale tun ka jan kosɛbɛ o de tuma u b'a fɔ Jamusaja Ɲare a ka janya kosɛbɛ u y'a ka tɔgɔ to yen u ka Jamusaja Ɲare ale nana k'a sɔrɔ Bamba Sanogo bɛ yan Tali Mahamani nanu sɔrɔ yan u maa saba sigira ko a ye sigi an ka kun Tali Mahamani ko an ye karamɔgɔ ye an bɛ mɔgɔw de silamɛya la Ɲare ko an kɔni an bɛ mara kɛ maintenant Bamba Sanogo ko to sigila ko y'a wele ko a ka masa sara ko a ka taa Côte d'Ivoire a ko Tali Mahamani ma n bɛ sigiyɔrɔ kalifa n bɛ taa ka na o ko quand an ye taa ka segin ye an tɛ segin a di Ɲarew ma donc a dira Ɲarew ma ale taara fo n bɛ kuma bɛn a ma sigi o de kama ko Bamako dɔw b'a fɔ Bambako Bamba taara mun kɛra Bamako fɛ k'o de ye Bamako dɔw ko Bamako o ye ko mun Bamba saba tun b'a la donc a kɛra fila ye a mɛnna o ma na Ture ko Ɲarew ma bon comme a t'a to a tun b'a fɛ ka di ne de ko a di i b'a segin ma ko yan tɛ ko a dira n ma cogo min na n'a nana don min na ko n ka segin n b'a segin ma donc comme ale ma segin fo bi a tora Ɲarew bolo Ɲare ni Ture tun bɛ yan ko bon ko anw de ye Batugudi ye an kana kɛ kɛlɛ kɛlɛ kana don aw cɛ pour que an ka kɛ kɛlɛ ye an ka furu dɔn an ɲɔgɔn na donc u ye ɲɔgɔn furu o y'a bɛɛ bannen a y'a balen pewu a 1883 tubabu donnen yan u ye Ɲare kelen ni Darabe kelen minɛ u ko olu de bɛ janfa la olu bolo ka taa so ni mugu fɛrɛ mɔgɔw ma mun n'aw fa sɛgɛsɛgɛ ko Ture ma ko i t'a la ko Darabe de b'a fɛrɛ aw ma ko i bɛ taa so a ko i ne Ture ne ni Darabe k'an bɛna an ka so muso ni denbaya anw kolen cɛ anw fila de nana k'a fɔ ne kelen segira k'o tɛ ne ye ko tubabu ko a y'a fɔ a ka taa ko mɔgɔw k'a ka taa ko k'a fɔ tubabu a ka bila kɔrɔ bɔ a kun na sa k'a tɛ taa n'u fila de bɛ taa a bɛ taa ni a bɛ fa u fila de bɛ fa ale ko ne ta ka to yen tubabu u fila bɛ fa o fɔlɔ hɔrɔnya bon kuma banna Ablaye o fɔlɔ yɛrɛ ayiwa sɔrɔ bi yan n'i y'o kɛ Ablaye an bɛ duuru dɔ fiyɛ na kana fɔ sa Ablaye Sefa wala u ko a ka taa ko ne m'a ta u b'a fa ko u k'a fa ale nɔfɛ mais a kelen tɛ segin a fila u fila sara o cogo la poste b'a da la Alahu Akbar an bɛ se k'o kɛ bi yan ayi Ablaye o kuma tɛ yen bilen ayi o tan tɛ yen bi kana fɔ sa attendez Ablaye o tan tɛ yen an bɛ duuru dɔ fiyɛ na k'a fɔ ko karisa k'i labila la ko ayi ko fo Bakari ka bila fɔlɔ an ka taa Ablaye Bakari bɛ taa ne sɔrɔ yen bon u b'a fɔ mun de y'an sɔrɔ bon ni de y'an sɔrɔ sisan Alahu Akbar i y'a faamu a fɔ an ka to ka segin kɔfɛ k'an yɛrɛ dɔn dɔɔni o de ka ɲi kan bɛ sini wɛrɛ o tɛ yan o don kan bɛ